Conseil des ministres mun ale baro timela juma don n'u bɛnna avril kalo tile 14 ma san 2023 chapitre des mesures législatives réglementaires an ka minisiri min ka baara ɲɛsinlen bɛ wa sigida yiriwaliko ma n'a bɛ fɔ o ma ko développement rural conseil des ministres la o ye hakilina dɔ ta n'a bɛ fɔ o ma ko projet de décret k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ anw ka jamana kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko bagaji minnu bɛ taa jamana kɔ kan ka na k'an ka sɛnɛkɛfɛnw la n'a bɛ fɔ o ma ko pesticide k'i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmali kan ka na don o baara taabolo la kɛnɛ la san kura n'u bɛ tali kɛ campagne agricole 2023-2024 natala la o de hukumu kɔnɔna la campagne nationale a bɛ fɔ o ma ko campagne cotonnière kɔɔri sɛnɛ minnu baaraw kɔni tɛmɛna 2022-2023 kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman kɔni yɛlɛ ala sabula a bɛ fɔ o ma ko fɛn ɲɛnamamisɛnninw caman kɔni olu kɔni yɛlɛ mun kɛla sababu bɛ ka suma kɔni caman tiɲɛ wa sɛnɛ hukumu kɔnɔna la a kɛla kɔɔri ye o ka taa se a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ ma mun bɛ tali kɛ zone CMDT ale ni OHVN k'i b'a ye k'a fɔ a kɛla gɛlɛya camanba ye minnu kɔni kɔlɔsila wa san tɛmɛlen a sɛnɛ tɔnɔ bɔli hukumu kɔnɔna la ka sababu kɛ fɛn ɲɛnamani caman ye bagaji mun nana ko ka se ka wa fɛn ɲɛnamani ninnu kɔni faga k'i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman yela a la wa kɔlɔsili minnu fana tala ka a lajɛ ko i b'a ye k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye fana ka yɛlɛmali kɔni don baara taabolo la mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ ko bagaji minnu kɔni kɛla ka fiyɛliw kɛ san tɛmɛnw la k'i b'a ye k'a fɔ wa a yela k'a fɔ ko wa fɛn ɲɛnamamisɛnnin caman kɔni olu yela minnu kɛla sababu ye ka gɛlɛya kɔni don suma ka sɔrɔ o sira fɛ yaasa ka se ka kɔ da walima ka fu siri o ko la wa ɲininikɛlaw fana ye wulikajɔ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko chercheur de programme régional de production intégrée du coton en Afrique olu ye wulikajɔ fana kɛ ko u bɛna wa taabolo kura dɔw bila sen kan projet de décret in k'i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ adoptela hakilina mun yɛrɛ la k'a bɛna kɛ sababu ye ka se ka wa fɛn caman kɔni don baaraw kɔnɔ yɛlɛmali hukumu kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko wa importation ale ni utilisation wa bagaji minnu bɛ ɲini jamana kɔ kan ka na ale ni a bɛ labaara cogo min na ka yɛlɛmali caman don la cogo min na wa campagne agricole 2023-2024 a bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye sɛnɛkɛlaw bolo Bamakɔ avril kalo tile 14 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo officier de l'ordre national ale bolo bɛ sɛbɛn o la